an bɛ yan wulada in na en réalité kun kelen dɔrɔn de kama o kun kelen o de bɛ se ka ji ka kun caman bɔ o kɔnɔna la o kun kelen ye jumɛn ye o de ye an balima seminɛw an maliyɛn ɲɔgɔn seminɛw nin y'u ye gɛlɛya kɔnɔna la a ka ca ni san caman ye parce que ni mɔgɔ min t'a dɔn o de da bɛ maga kalo 9 na mais n'i y'a jateminɛ seminɛw ninnu ye gɛlɛya daminɛ kabini terrain commencera ka jɔ wagati min na o de wolola ni nin kalo 9 kuma in ye donc wulada in na an bɛ yan o de kama mouvement mun bɛ yan mouvement in ye a bɛ fɔ nin de ma ko mouvement de circonstance a sigira ka a yira seminɛw la k'a fɔ u ka gɛlɛya kɔnɔna la u kelen tɛ ka tila ka wele bila ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'a lajɛ u ka fɛɛrɛ kɛ u ye layidukan mun ta ka ɲɛsin ninnu ma u ye layidukan mun ta ka ɲɛsin terrainko ma u k'a bɔ a sira fɛ le plus rapidement possible. L'État du Sénégal est en train de respecter ses engagements. C'est au Mali que ça pose des problèmes. Et dites-vous bien, ce n'est pas parce qu'on s'est levé un seul jour pour venir nous asseoir ici, non. On a ouvert toutes les portes. En 9 mois déjà, les cheminots ne pouvaient plus. Parce que ça trouve déjà que on était jusqu'à la gorge. On en était jusqu'à la gorge. Et on est toujours considérés comme des travailleurs. Donc il fallait réellement... On a vu que l'État ne veut vraiment pas s'intéresser aux cheminots. C'est pourquoi il y a déjà dans nos familles, nos enfants ne vont pas à l'école. Il n'y a pas à manger dans nos familles. Les malades ne sont pas soignés. Ceux qui sont en location, on est en train de les faire sortir. Quand vous allez voir dans ces magasins, vous trouverez qu'il y en avait d'autres qui ont déménagé ici pour dormir. Donc, qu'est-ce qui nous reste comme dignité? Qu'est-ce qui nous reste comme notre patriotisme pour ce pays? C'est ce pays-là qui nous a vu naître. Donc on a décidé, comme personne ne veut nous entendre, personne ne veut nous aider, nous allons mourir ici. Parce que c'est sur ces rails-là que nous avons commencé très jeunes. Donc nous allons venir ici, mourir, comme beaucoup de bouts de bois sont morts pour la construction du système fermé. Pour que jamala fara ɲɔgɔn kan ka kuma jama ye k'a dɔn ni cɛkɔrɔbasijɛw ni musokɔrɔbasijɛw n'u den fitininw bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ k'a yira mɔgɔw la n'o tɛ an yɛrɛ b'a dɔn an b'a kɔlɔlɔ kɔnɔ an b'a kɛlɛ kɔnɔ a mɛnna depuis a daminɛ fo sisan gɛrɛbu in bɛ yen nɔ a ka ca ni kalo 3 ye sisan an b'a kɛlɛ kɔnɔ mais an y'a dɔn nin sisan nɔ n'an tora nin cogo la mɔgɔw bɛ ka sa kɔnɔna la adamaden n'u ka vie adamaden ninkun o ka gɛlɛn ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye dumuni tɛ ka sɔrɔ a bɛ ka juguya de ka taa fɛ foyi tɛ ka bɔ a la. An nana kɛnɛ kan fɔlɔ k'a yira k'a fɔ ko min don a ka bon an bɛɛ bolo a ka bon an bɛɛ bolo ka d'a kan mɔgɔ minnu don u ye baara kɛ o nafa sera faso ye faso min ye u tabaga ye o mun tɔn kan k'u sara u ka juru b'a la u n'u ka hakɛ la u kan ka sara an na kun ye filanan min fana ye u ka juru bɛ mun na kɛnyɛrɛye tɛ dɛ faso don a bɛ k'u ka juru bɛ anw de la donc n'u ka juru bɛ anw de la hɔrɔnya la i tɛ se ka mɔgɔ ka juru to i la k'a tila k'i da k'i bɛ sunɔgɔ fo n'i kɛra maa ye maa min n'i tɛ miiri donc anw nana ka na k'a fɔ jamana min n'anw ye olu yamaruya u ka mɔgɔw ta ka baara kɛ anw ye u mɔgɔw talen ka baara kɛ anw ye sara di jamana ma jamana k'o sara détourné n'anw sigira anw fana m'an jɔyɔrɔ dɔn donc ka na jamana jagoya i y'a kɛ anw de tɔgɔ la i y'a kɛ n'anw de ka wari ye u ka wari d'u ma